An lamɛnbaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula. An ka kunnafoniw kɛnɛ nin y'o sigitɔ ye Jani Point ML FM ale sanfɛ. An bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la. Wulada in na an da bɛna don min na o y'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw dɔw ye. Kɔkan la Donald Trump ale b'i sɔn hali bi. Wolofaw fɛ Usman Sonko ko ni Ala y'a kɛ ale fanga sɔrɔ ko a bɛ Senegal tɔgɔla wari o sigi sen kan. Joseph Kabila ale fila ni ɲɔgɔn n'o ye muso ye o melelen no kiri la ni waati in na. Anw yɛrɛ fɛ yan sa min ye IEM ye ale cili sɛbɛn ka dangamana n'a fɔ ma ko décret jamanakuntigi y'o bɔ ministre minnu y'a signé a n'a baara kan ka kɛ cogo min. An na dɔ fɔ olu la wulada in na. K'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko bi ye sunkalo tile 8 ye. Bamananw ɲumana dɔgɔkun kelen ye bi ye an ye sunkalo daminɛ. Ala k'a timɛ ko ɲuman yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na. An ye bato minnu kɛ ani an ye su minnu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o k'an ye. Min y'an ka jamana ye Ala k'ale kisi Ala k'a tanga. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka wolomasiri tabaw olu bɛ wuli ka jɔ ba la jamana kɔnɔna na ka kɛ ni basigi ani lafiya min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Nin waati laban in na balakacu minnu bɛ ka kɛ ani n'o ye bingali walew ye u bɛ ka fu siri o la yɔrɔ caman na. Ni juga wale ni bamacha wale kɛbaw u y'u caman bɔnɛ u ni na ka maramafɛn cɛjugu caman tiɲɛ u bolo. O hukumu kelen de kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye General Umar Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi k'a b'a ɲini Mali cɛ n'a muso bɛɛ fɛ denmisɛn ni maabakɔrɔ ko an k'an diinɛ n'an ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ko n'Ala sɔnn'a ma min ye armée ye k'a bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ se sɔrɔ. Kibaruya sanumanw k'olu d'u ma baara a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bɛna na o kɛ u taabolo ye. Armée ale b'a kɛlɛ kɛ sen kan nin waati in na sabula waati tɛmɛnenw na n'o y'a sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ko mana kɛ u la u tun bɛ bin u kan bi na olu de bɛ ka ninjuga wale ni bamacha wale kɛbaw yɔrɔ ɲini fan caman fɛ. Mali, Burkina, Niger olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛna bila kan belebeleba de kɔnɔ Mali, Burkina ani Niger dancɛ la n'a bɛ f'o ma ko gigantesque kan min bonya hectare 1,200 CFA wari o miliyari 500 o de bɛna don minan na min ye sɔrɔdasi ye ka bɔ Mali, Burkina ani Niger maa 30,000 o de bɛna bila kan in ale kɔnɔna na. Minan kun fɔlɔw kan yɔrɔ tutigɛliw a n'a baaraw bɛɛ lajɛlen ani wariw bɛna sɔrɔ cogo min ka taa minanw san jamana minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn kalo nata in kɔnɔna na jamanakuntigi 3 ninnu olu ka ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na. 500 milliards de matériel de guerre 1200 hectares 30 000 militaires o de bɛna bila yɔrɔ in kɔnɔna na kan min do ko ni Ala n'a kira sɔnna ma minan foyi tɛ min tɛna k'a kɔnɔna na k'a sababuya kɛ min bolo dalen don tile 2 in na faamuyali kɛlen don a ko la. N'an bɔra yen énergie Mali u ye programme kura cɛ aw yɛrɛ t'a to de ka n kɔnɔ kuma yɛrɛ fɔ énergie ko la aw bɛ bi yɛlɛ la ten amara maaw dalen bon k'u ye heure 2 fara a kan sa mais an k'a to a ka ye bi kɔni kuran nana yan an yɛrɛ bɛ kuran kɔrɔ nin waati in na mais n'i ye énergie de tanu dɔrɔn kuran bɛ taa k'i to ko programme kura bɔra bi ani sini ta don k'a bɛ se ka yɛlɛma sinikɛnɛ ka se ka dɔ wɛrɛ fara a kan. Énergie maaw an b'a ɲini aw fɛ mini min b'aw bolo aw k'o di bɛrɛla bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ
fan caman na mɔgɔw bɛ kulela k'a fɔ k'u tɛ ka kuran sɔrɔ. IEM dɔgɔkun tɛmɛnen min ye conseil des ministres la a yirala k'a fɔ ko ale tɔn ko a cira ka bɔ yen yaasa ka se ka o lawaleya sa décret dɔ tara a fɔ min ma ko décret 160 min tɛgɛnɛ bilara marisi kalo ale tile 14 san 2024 ko association min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko association des élèves étudiants du Mali IEM jamanakuntigi n'o ye furancɛla fanga ni donnatɛmɛ fanga ye ko ka kɛ ni sariya sunba ye ka kɛ ni charte min sigilen don transition kunna sariya mun bɛ yen n'o sigilen don ko ka se ka kow sigi sen kan ka se ka waleyaliw kɛ ani yɛlɛmaliw kɛ ani fana ko ka kɛ ni transition yɛrɛ premier ministre ka sigili sen kan o décret ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ ale ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'état ye o ka sariya kisɛ min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ tɔn jɛkulu la ko nin ye décret sa ko min b'a yira k'a fɔ ko IEM kɔni ko o cira ko sabula ko min ye balawu ye sitanɛ masiba ka maanifinw bɔnɛ o nin na n'o ye ekɔlidenw ye ko IEM ko ale taabolo kɛra o ye o la sa ko an ɲininen don ministrew fɛ ministre min ye ministre de l'administration territoriale et ministre d'état ye ministre de la JTC ministre min bɛ yen ni o bɛ ekɔliko kunna sanayɛlɛ kalanso duguma kalanso ministre min fana bɛ yen ni o bɛ recherche scientifique kunna an ka jamana kɔnɔ ko sɛbɛn min kɛlen filɛ nin n'a taara k'u k'a lawaleya tɛgɛ sɛbɛnnaw bilara maa fɔlɔ min fɛ o ye président de transition ye colonel Assimi Goïta ale kɛrɛfɛ Choguel Kokala Maïga premier ministre ministre d'état ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ministre de la justice garde des sceaux et des droits de l'homme Mahmoudou Kassogué ministre de la sécurité et de la protection civile général de brigade Daoud Ali Mohamedine ministre de l'éducation nationale Amadou Sissavane ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique Burema Kansai ko nin ye IEM kɔni a cili sɛbɛn décret o de ye nin ye min tara kalo in tile 14 sisan ni IEM mɔgɔw ma jɛ ni nin ye nin tɛ taa tribunal administratif la dɛ nin bɛ taa cour suprême de la sisan n'u ma sɔn fiyewu u ka laɲini u bɛ taa sabati cour suprême de kɔnɔna na sisan u n'o olu de bɛ se ka kuma nin ko in kan olu ka section administrative u bɛ se k'u ka ɲaŋini u bɛ se k'u ka laɲini ale don yen k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ ni a ye Abdul Karim Kamara di Cabral ala y'ale ka kalifa minɛ a la k'a bɔnɛ a nin na sabula ekɔlidenw ka wulikajɔ min kɛra san 1980 san o marisi kalo tile 17 ale bɔnɛna a nin na a minɛlen kɔfɛ sɔrɔdasi fanga maaw fɛ o Cabral yiri feere taara ka taa da ale ka monument na n'o bɛ Amdalayikaw fɛ yen ka kɛ ni san 44 ye min ye Segukaw fana fɛ yen u taara yen fana ka taga o ɲɔgɔnna kelen kɛ lycée min n'o tɔgɔ dalen la Segu lycée olu fana ye taama kɛ dugawu don an b'a kɛ Cabral ye ala k'a dayɔrɔ sumaya sabula maa min tun don hamina mun ni miirina mun tun bɛ a la o tun bɛ tali kɛ an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min kalan bɛ se ka kɛ cogo min na ekɔliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min kɔkan kibaruyaw la Ginekaw fɛ yen ko min ye taji bondo min cira u fɛ n'a jenina kalumukaw fɛ u ka dugu yɛrɛ faaba kɔnɔna na ko a pɛriti bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 413 buruburu 2 ko o de kɔni dolari wari la ko o de tiɲɛna a la u bolo ko ka se ka dilan sisan a nɔgɔnin fɛ o bɛ gɛlɛya n'i ye taji bondo in cili jateminɛ IES jamanaw olu tun ka taji mun tun kan ka ka bɔ Irisilakaw fɛ yen a bɛɛ de tun kan ka tɛmɛ nin bondo in fɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko jenini gansan tɛ ko kɛlɛw fɛɛrɛw ni kow ka ca Laginɛ dun tɛ se k'i ba diɲɛ na fiyewu ko nin jamana saba in ko u ka baaraw tɛ k'a fɛ yen ka kɛɲɛ ni jamanaw yɛrɛ ka tariku n'u taabolo n'u jamanadenw kɔnɔna kow ye ko fɛɛrɛ min sɔrɔla o de ye nin ye nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin waati in na IES jamanaw u ka taji min bɛ bɔ Irisila ka na a bɛ tɛmɛ Togo de fɛ Togo dun ale bɛ komi farajɛlakaw ka faaba min bɛ farafinna parce que n'i y'a jateminɛ Allemagne jamana ale ka diɲɛ lahawta pankuru bɛɛ bɛ jigin yen de fɛ nansara jamana minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka na mɔgɔw bila farafinna a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Togo de fɛ ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa o Togo kelen o de fana ni IES maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ ko caman nasiraw fɛ
Niger kaw fe u y'a yira k'a fɔ k'u sɔminen don a la k'a fɔ nin waati laban in na min ye lamɛrikaw ka sɔrɔdasi minnu b'u fe yen an'u ka maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ n'o olu ye amerikaw ye olu ka dugukolo kan k'u taabolo n'u ka kow kɛcogo ko o ma olu diya bɛnkan min sigilen don u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛnkan in ko k'o bɔrɔtɔ k'o jɔ Abdramane Tchani n'a ka cɛdenw u ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɔr'o la pewu lamɛrikɛn minnu bɛ n'olu bɛ sɔrɔdasiya la u ka jamana kɔnɔ ko olu fana bɛ se ka waa wɛrɛ sisan Senegalikaw fe yen min ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye n'o ye Ousmane Sonko ye a y'a yira o don ko ni Ala n'a kira sɔnn'a ma ko ni olu kɔni ye fanga ta k'u bɛna ɲɛɲini kɛ farafinna an fanfɛ bolo la yan ko yaasa u yɛrɛ ka se k'u tɔgɔla wari sigi sen ka CEDEAO ale kɔnɔna na ko wari in ko ni CEDEAO ma sɔn a ma ko Senegal n'a lamini jamanaw na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko k'a lajɛ ka wari sigi ko n'o si ma se ka sen sɔrɔ n'olu ye fanga sɔrɔ k'olu yɛrɛ bɛ Senegal tɔgɔla wari sigi sen kan ko ka bɔ CFA kɔnɔna na Ousmane Sonko a ye nin kibaruya in di journalistw ma waati min na a tun bɛ kunnafoni dila kunnafoni di min n'o ye conférence de presse ye u ka cɛbɔ n'o o kan ka kɛ n'o y'u ka candidat ye Bassirou Diomaye Faye o yɛrɛ tun bɛ a kɛrɛfɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko Sonko ka kumaw a n'a ka ɲɛfɔliw k'o bɛ tali kɛ jamana basigili la jamanadenw ka hakili sigi la futinɛ foyi kana wuli ka kɛ ni kalata nata in ye ko kuma tɛ yɛrɛ kofɔ bɛ sen na Mauritanienkaw fe yen k'olu ka ndolatila denmisɛn dɔ ni o y'u ka Murabitun no o y'o ndolatila dɔ ye ko sibiri ko ale n'a tɔɲɔgɔn dɔ kɔni k'u to degeli baaraw la k'u kunkolo ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunkolo kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa kamalen ni san 21 u ye ale de cɛ ka bɔ entraînement kɛyɔrɔ la ka taga n'a ye Fédération Mauritanienne de football olu ye kamalen lajɛ san ndolatila min don cɛlu kɔlɔsibaa don u y'a ta AS Douanes ko o maa don Nouakchott kɔnɔna na u kɔni y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka bɛrɛbɛrɛ cogo min kibaruya laban k'olu b'a yira k'a fɔ ko kamalen ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la RD Congo kaw fe yen min ye fanga sinamatɔ musoman min bɛ yen n'o ye Jeannette Kabila ye Joseph Kabila n'o ye président kɔrɔ ye ale fila ni ɲɔgɔn k'u y'a wele ko k'a lamɛn heure 5 ɲɔgɔn ko service de renseignement mɔgɔw fɛ Kongokaw ko u y'a wele a welela kun min na u ma se ka dɔn maa fɛ ko a kɔni welela yɔrɔ min na a ka surunalidonbaga n'o ye Aduna Kadina ye ko a n'o taara ɲɔgɔn fɛ o yɛrɛ y'i sigi a kɛrɛfɛ nka ko welekun ye min ye u ma sɔn k'o da maa si tulo kan ko muso in dun fana tɛ muso nɔgɔn ye dɛ k'u ye ɲininkali k'a kun k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se a kanɲɛ 17 ma ko a ma bɔ a kumakan kan a ma bɔ kumakan jumɛn kan avocat muso ko k'a tɛ se k'o fɔ maa ye fɔlɔ k'o ye kiiri gundow ye ko don nataw la ko maaw na bɔ a kalama a nɔ minɛna kun min na CEDEAO n'o ye Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ye ko n'Ala sɔnn'a ma k'a bɛna maa 130 bila ka taa Senegalikaw fɛ yen mars kalo in tile 24 nata in yaasa u ka taa Senegali kalata ale sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a kɛcogo ka ɲi k'u ka ko ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye sous-secrétaire général des Nations Unies kɔrɔlen ye n'o ye ministre des affaires étrangères kɔrɔlen fana ye Nigériakaw fɛ yen Ibrahim Agbola Kambari ko ale de kɔni kan ka kɛ délégation in ale ɲɛmaaba ye Irisikaw fɛ yen kalata tako sabanan n'a laban ni daminɛna kabini sibiri don u ka jamana kɔnɔ ko zen ta kɔni ko 100 sarata la ko maa min taara kala ta k'a ka ca ni maa 70 ye Irisilakaw ko u kɔni ka maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ BRICS maaw no olu ye jamana minnu n'olu Irisiw bɛ ɲɔgɔn faamu k'olu ka kɔlɔsilikɛbaaw tun bɛ yen ja maliyɛnw yɛrɛ bɛ yen koyi ko maliyɛnw caman de bɛ a kalata ko in na ye k'a bɛɛ société civile mɔgɔ ye k'olu fana taara ka taa kalata in ko jate minɛ an ka cɛ bɛ yen o Docteur Adama ale bɛ yen nin tɛ fɔ ale kɔ fiyewu kalata in k'a bɛ k'u fori kuma min kunun wulada fɛ ko y'a sɔrɔ ko min ye tura kelen sisanfa ye n'o ye Vladimir Poutine ye k'ale wulila k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sara ye 87 buruburu 86 k'a y'o ta ko nin bɛna kɛ a tako 6nan ye jamanakuntigiya la Union Européenne maaw n'o ye farajɛla faraɲɔgɔnɲɔgɔntɔn ye u y'a yira k'a fɔ k'u k'an ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jɛrɛ min n'u bɛna o ta ka kɛ ɲangini ye ka ɲɛsin jamana ma n'o ye Biélorussie ye
koro di sud ni Iran ko sabula ni waati na kulu be ka irisilakaw dɛmɛ ni maramafɛnw ye Ukraine kɛlɛ la ko sabula olu nanzara jamanaw y'a yira k'a fɔ ko maa bɛ irisilakaw dɛmɛ kulu n'o tɛ bolo la an sera Faransi Faransikaw fɛ yen a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ nin ye kamalen dɔ ye ale tɔgɔ ye ko yana ni kamalen ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ an ka dɔnkilidala min bɛ yen ne a bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan Aya Nakamura ko ale de sugandilen don Jeux Olympiques min kan ka kɛ Faransikaw fɛ yen a dayɛlɛli dɔnkili k'a fɔra ko ale de kan k'o da maa min don kɔni a jamu yɛrɛ ye Daɲogo ye a wolola Faransikaw fɛ yen Faransi nationalité de b'a bolo wa sugandili in kɛlen bi Faransi maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ farafin fɛ fiyewu olu wulilen don k'u jɔ ko maa bɛ yen Faransika don n'o ye Faransika yɛrɛ wolo ye ko kan ka baara in kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ Aya kan min ye diɲɛ yɛrɛ fantan ani naani bɛɛ sa Amerikɛnw ka RCC kɛlɛ jɛkulubaw nansarala RCC jɛkulubaw olu ye batakiw ci Jeux Olympiques maaw ma k'u b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ye jamana min ye a tɛ farafin fɛ ko ni nin bɔra a ma ko Jeux Olympiques ko u na dan sigi a la zen ko sabula ko waleya min filɛ nin ye ko Jeux Olympiques yɛrɛ sigikun dɔ ye siya woloma kɛlɛli ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛli ye k'a kɛ kun ye maaw kana o seko n'u dɔnko yira ko ni maa sugandira u ye dɔnkili dilan ka fɛn bɛɛ kɛ ko maanin dɔw ka wuli k'u b'o bali k'u ka fu siri a ko in na kabini sisan ko nɔn tɛ ko a ko tɛ ɲɛ min ye an balimamuso in ye n'o ye Aya ye a ye nali min kɛ Bamakɔ ya kana concert kɛ dɛ o dimiya de b'u la ko mun na ko ye Mali drapeau minɛ k'o yanga ko mun na ko Umu Sankara n'o jɛra ka armée fasa da nin yɛrɛ ye kuma ye wa maa min wolola aw fɛ yen k'a ka ko bɛɛ kɛ ni ɲinan yɛrɛ tɛ a kuma sɔn ka na Mali yɛrɛ la yɛrɛ a nana ka na concert kɛ a nana concert kɛ yan a wolo yɔrɔ n'a mɔ yɔrɔ la ka taa aw fɛ yen n'a a y'aw ka nationalité n'aw ka fɛnw ta bonya dara a kan bi Faransi dɔnkilidala tɛ yen min bɛ muso in kan a tɛ yen Faransi dɔnkilidala tɛ yen min ka concert bɛ sa min ka cassette bɛ sa n'a ta ye o tɛ yen min bɛ concert kɛ ka tɛmɛ a kan donc bi maaw wulilen don diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ka Aya in k'a dɛmɛ yaasa Aya in danaya min dara a kan k'u k'o de ye ko kun kan ka bɔ diɲɛ dugu bɛɛ la ko fo Mali n'Ala ye ko min kɛ maa bɛ se k'o bali nin kelen kɔni nin bɛ kɛ Ala ta kɔfɛ ale Faransi kelen kɔnɔna na nin ye kamalen dɔ ye ko kabini janvier kalo tile 28 ale kɔni ne filɛ nin ye k'a ɲamamuso sabula olu fɛ yen a bɛ se ka jɛ ka denw sɔrɔ k'a sɔrɔ aw ma furu kɛ a ɲamamuso a y'o bɔnɛ a nin na k'o fili u ka dugu dɔ bondo u ka dugu dɔ ɲamandonyɔrɔ dɔ sanfɛla la ye ko maaw de tɛmɛtɔ ye musonin su ye sa fa bɛɛ lajɛlen darakilen don o de la sa k'u ye a ɲamakɛ in wele k'o ɲininka ko karisa lilikaw de y'a wele ko mun dun ye e ɲamamuso in sɔrɔ ko kalabanci in sina ka bin filibantuya kan na ten k'ale yɛrɛ tɛ nin kalama koyi k'ale yɛrɛ y'a ye ko mɔgɔw y'a ye cogo min a don ale sira baarakɛyɔrɔ la ale tilenna baarakɛyɔrɔ kuma tiɲɛ ye min ye u y'a wele k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲininka ka ɲininkali busamisɛn gwa a la o gwani de senfɛ sa a nana ye k'a fɔ ja bɔlɔlɔ sanfɛ ale tun ye muso dɔ ye o muso in ye waribatigi ye o bɛ kuma dumanw fɔ a ye a n'o bɛ baro dumanw kɛ u ye layidu ta ɲɔgɔn ye o yɛrɛ sera ka musaka dɔ ci a ma k'a k'a boloma yɛlɛma n'o ye nka o nana dɔn k'a fɔ ko ja ani dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ko karisa ni min ma bɔ nin na an ka furu tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ dɛ e yɛrɛ dun ɲɛ b'a la musaka min bɛ ne somɔgɔw bolo ɲɛ b'an ka nafolo kɛcogo la ko o fɔ wa Jean Sira ka se ka taa ka npogotiginin a ni fara ten ale y'o kɛ kiiri kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw taara kɛ ani muso kura in a n'o ja n'o bɛ kuma bɔlɔlɔ dɔrɔn de sanfɛ u tile kelen da kelen ma gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ fɛnw falen ɲɔgɔn na de mun nana kɛ ko bɔnɛmayɔrɔ ye Jean bolo u y'a fɔ a ɲɛna ko e yɛrɛ ni maa min bɛ ka kuma k'a bɛ Côte d'Ivoire de ko muso yɛrɛ tɛ ko muso tɛ koyi ko kamalenkɔrɔ dafalen don k'i ye fɛn fɛn ci a ma k'a y'a bɛɛ dun k'a y'i so ci o yɛrɛ dun filɛ nin fana y'i furumuso faa dɛ ko n'an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ
an ka hakili to an yɛrɛ la min ye Jean sɔrɔ a ɲɔgɔnna bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ muso sɔrɔbali dilanda i ta ye lamini gansan ye wa Jean ni mɔnɛ de don bi Faransi kɔnɔ na sabula a bɛna kaso kɛ wa muso a y'o min fa ni nata kama a tɛna o fana sɔrɔ an ye nin kuma in sɔrɔ Faransikaw ka Figaro an'u ka Le Point ni fɛnw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin sɛbɛn in k'a sɛbɛn k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ ko nin ko kana bila dagirinda la k'u k'a lajɛ cogoya min na kamalen a ka kiiri u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min Amɛrikɛnw fɛ yen min ye candidatw ye Joe Biden ale ni Donald Trump ko ye k'olu tɛna masara an ka sɔkɛta la novembre kalo tile 5 de min ye Trump ye a ko novembre kalo tile 5 nata in Amɛrikɛnw fɛ yen k'a don ɲɔgɔnna tɛna kɛ Amɛriki ka histoire bɛɛ ko ni maa bɛ labɛn kɛ i ka labɛn kɛ k'i sigi ka nin 5 novembre nata in kɔnɔ ko ale bɛ kɛ président ye walima a bɛ kɛ président ye u y'a jira k'a fɔ ko ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ko minnu n'o ye Joe Biden ye ko kɔni ka maaw olu kɛlen don k'u ka primaire ko continuer fɔlɔ nka primaire kɔni tɔ tora ka fuguri bɔ dabada la n'o tɛ novembre kalo tile 5 kɔni nata in nin cɛ fila de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Amɛrikɛnw ka ko tɛ faamu dɛ plainte 4 de bɛ Trump contre la Maître Cheikh Umar ka kuma tɛ ni fanga b'i la i tɛ minɛ dɛ n'an bɔra olu fɛ yen Australikaw fɛ yen olu ka pankuru dɔ k'o panna pankuru in wulilen a yiral'u la k'a fɔ ko nin pankuru in k'a tɛ sen sɔrɔ dɛ k'u kɔlɔsi ko a man ɲi maa minnu don k'u ka jamana nafolotigibaw don u wulila ka t'u salo yɔrɔ min na pankuru gwasina ka curu u kunna ten minɛnw bɛ bila min na ka kɛ k'u ni pankuru bɛ ɲaami a ɲaaminen bɔn sen ka bɔn kun kan k'o daminɛna pankuru in kɔnɔna na koyi u y'a da turu la k'a da jaba la min ye Boeing 787 in ye ko a maaw a n'a kɔnɔmaw k'u ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen tununa nka ko Ala faral'u kan pankuru min don a dilancogo ni a dugumamaw ka baara kɛcogo ɲuman k'u sera k'a salo ka n'a sigi maa minnu tun b'a kɔnɔ k'u ko k'u taara lahara ka na k'olu ye saya ye u yɛrɛ y'u yɛrɛ ye duguma u ma d'a la o u ko sogo don ko n'a fɔra an kana don pankuru kɔnɔ k'an ka sɔn ko a dɔ la a b'an kisi n'an bɔr'o la an bɛ na min ye nin ye Nizɛrikaw olu ko nin waati laban in na min ye Lamɛrikɛnw ye u kɛlen don k'u jalaki min don k'u kɛlen don k'a ta k'a ɲɛsin u ma k'a sababuya kɛ u ka laɲini n'u ka sariya kow la ko min ye Nizɛri ye k'o bɛ ka uranium feere cogo min kɛ k'o man d'u ye ko Nizɛri k'an kana nin ko in bila dagirinda la dɛ k'a ka wuli k'i jɔ joona ko nɔn tɛ ko Lamɛrikɛn jamana bɛ se ka nin kɛ kɛlɛ yɛrɛ bagakun ye sababu ye Nizɛri ma ko ka na Nizɛri ka wuli ka joona a ka ko minnu bɛ senna ko ka se k'olu bɛɛ dan sira la kunnafoni di gafe n'o o ye Le Point ye a ko nin waleya in ko nin ɲɔgɔnko kɛra jamana caman na ko Lamɛrikɛnw ye u sɛgɛn ko kuma tɛ nin waati in na min ye Nizɛri ko wulilen don k'i jɔ ko nka ko Iran min b'a ko la ale ni Irisilakaw k'o bɛ sɔn ka kɛ Nizɛri ale sababu ye ko nka u ka se u wuli waati la k'u jɔ u sen kan ko nɔn tɛ Lamɛrikɛnw ka kɛlɛ k'a fɛɛrɛ barika ka bon an sera ka min sɔrɔ wulada in na ka da aw tulo ka kibaruyaw la suntigɛ surunyalen cɛ f'i bɛ nisɔndiya sa Amara keba yɛrɛ tɛ ka bɔ a ka telefɔni kan bi bɛɛ bon énergie fala ye k'u ye dɔ fara kow kan an bɛ dugawu kɛ u ka dɔ wɛrɛ fara a kan parce que n'anw bɛ baara kɛ tancogo la olu la mɔgɔw b'an sɔrɔ ka ɲɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye madame Jaba Sidibe madame Sall k'ale fo sori kɛmɛ so n b'a dɔn k'a fɔ suntigɛ wagati surunyana kosɛbɛ wagati damadɔ dɔrɔn de b'a jɛ sisan sabula an bɛ 18h25 kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ sa Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ sini sɔgɔma ni Ala n'a kira sɔnna a ma Keba Jalo Falaye ka taa fara min ye Amara kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kibaruya wɛrɛw k'olu da aw tulo kan Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka bato bɛɛ minɛ.
Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique.